Jatigɛwale tabaw olu ka wulikajɔw cayalen don nin waati laban ninnu na ka ɲɛsin Mali finitigilakaw olu dagayɔrɔw ma. An balimaw, aw bisimila Maliactu ka kunnafoni kɛnɛ kan. An ka kunnafoni fɔlɔ, o bɛ tali kɛ tɛnɛndon juin kalo tile 2, jatigɛwale tabaw olu ye binkannikɛwale dɔ ta ka ɲɛsin Tɔnbɔkutu ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la camp fort Cheick Sidi Becaye ale ni Pankuruso. O hukumu kɔnɔna la, Mali finitigilakaw olu ye sɛbɛn kɛ ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko tɛnɛndon nɛgɛ kaɲa 10 wagati, ko Mali finitigilakaw olu ye dankari kɛ jatigɛwale tabaw la Tɔnbɔkutu kɔnɔna la. Ko nin jatigɛwale taba ninnu kun wulila ka u kun da Tɔnbɔkutu camp kan ale ni Pankuruso. Finitigilakaw ka kɛlɛkunbɛ fanga bonyala, o kɛra sababu ye jatigɛwale taba maa 14 olu bɔnɛla u ni na, wa mɔgɔ 31 olu yɛrɛ fɛnɛ ɲɛnɛma minɛla ni siga kɛlen don u la k'a fɔ ko olu fɛnɛ ye jatigɛwale tabaw ye. Kɛlɛkɛ marifa dɔw minɛna u bolo yen nɔ, fo ka taa se kɛlɛkɛ bolifɛn dɔw ma ale ni kɛlɛkɛ fɛn wɛrɛw caman tuguni. Nka ko nin tile kelen in kɔnɔna la, basigi tilala ka segin ka na dugu kɔnɔna la. Dugudenw olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka taa u magoɲɛciw la. Tɔnbɔkutu guvɛrinɛri ale ye sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ ko couvre-feu ko o daminɛla fo ka taa fɔ ko yɛlɛma donna kow la waati min na, k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 9 na sufɛ, ni o ye 21 heures ye, ka na bila nɛgɛ kaɲa 6 la sɔgɔmada fɛ, 6 heures du matin. Wa o jatigɛwale ye sɔnni o cɛ, karidon juin kalo tile fɔlɔ, jatigɛwale tabaw olu wulila fɛnɛ ka u kunda Bulkesi yen camp kan Duwanzan marabolo kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la, u ni jatigɛwale tabaw olu ganna ɲɔgɔn na kosɛbɛ nin yɔrɔ in na yen nɔ. Finitigilakaw olu ka sɛbɛn kɔnɔna la, o y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw ko olu u cɛsiri kosɛbɛ Bulkesi kɛlɛ la, fo ka taa fɔ ko saya sera dɔw ma o yɔrɔ in na. San 2025 fajiri wagati, ko jatigɛwale tabaw olu sɔrɔla ka don Tanabugu ale ni Sirakɔrɔla, finitigilakaw olu ka dagayɔrɔ minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na, ka u kunda olu kan. Nka o yɔrɔ kofɔlen in fɛnɛ la, Mali finitigilakaw olu ka wulikajɔ fanga bonyana, jatigɛwale taba ninnu olu seginna u kɔ. O hukumu kɔnɔna la, Mali finitigilakaw olu ka ɲɛmaw olu ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma, ni ka tila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔw ma. O hukumu kɔnɔna la, finitigilakaw ka ɲɛmaw u ye foli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin u ma ka sababu kɛ u ka cɛsiri ye faso kunmabɔli la. Wa hali bi ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye faso kunmabɔli ye, ko olu tɛna salaya o la.